Ambalma aw ni nyangma ina fo dogo kunto anison jalemba be aw bisimila renouveau chakemina kan ka se ka kunafoni di aw ma ba do ka foni la dala jemu kan ye sibiri o sibiri mi la se aw ma renouveau groupe renouveau ka mina kan renouveau télévision sans fait aw munu be anta o sans fait walma aw munu be anta radio renouveau sans fait bon ko na la minna radio nyeleni ani radio to be la jele aw munu ma anta bololo straw fe ambe foni di aw kelengin la be la jele ma aw ka dana ya la kan yeshi aw ma wala sa ka aw kunafoni ama kumbo anga fowe ka foni ye jemu kan ye sibiri o sibiri mi lasi awma ka kenya ni jamana kunkanko baw ye ka kunafoni la wele kana dondoni fo o kunkanko baw kan ndoko ku ingono kunkanko ba ye mi o ye ka fo iwarkaw worodugulakaw oluka surati check binani ani kononton nyokona tigedara oluka aéroport international président Modibo Keita la ka ko kera chukudi kunjumena o minena amena nendo akobela jele ni nyokonche nambora ye no anga jamana fenen koko minye ministre ye chugoya shila ugatani ga segi ko afusiri o dana mimbe wele ko rotation kololo jumbe na ne ko on ni ministre ere chebe chukudi amena nendo oni nyokonche nga yani oche ambe dakurunya demadonu fo ka kenya ni bingani wale mini o taraka zantigila posu segere alamsa shuka duguje jumala ambe kunguruni fo ola kasoyeke akera sawiye kama woro olu bone unina o koni ye andole bomoko jatike wale kola hakila jumbe okoko fe amena anendo nubela nyin nyonche ambe awfuka wale nyumado awkadana la kanyeshi awma amba fo ngo aw sambe kasoyeke kabi seltemena amanyoko soro folanga jemukanke alaka sanchama baira awni awla bi antika sera kada kuna fundila munuka Yusuf Sisoko alternance o manye mabado Yusuf inini nyangma isakifu foli jaranye ka mbaro be no be ube ilamne ye ya tika kuma kono ye sambe la te anga fon so lembuga jabala nane fon buga radio la nyira be nkan fara ikanga kwa o doa ku jamana yi ke jamana ka se ka basi amina ya rabbi to kuma la nima tashibla ke ka tanye shi fon finiti la fini civil o fon tora ni jadi kelena fon tanya la ni wakati ka doa ka ala ka yemsa monu la yayin ala ka ayere mewu ko ka saraka buye ka dawi amina ya rabbi Yusuf ambi fo ka son kan na baroke ample Suri Ibrahim Diallo ka bo groupe renouveau la Suri ni nyangma kaba ambi fo foli jaranye ko débatteur munu be plateau kan ni munu be kan fleur radio ni télé la ku bela jelen fo malien bela jelen ka raske be fo ka fenfebe ka dibila baraka ni wakatina ko bela jelen fo ka radio ni télé baraka la fo kan fara bela jeleta kan ka sabe foli ka la soro seben tebele angu yake ka ba elsa alaka jamana alaka suma amina ya rabbi ambe agila je ka fo semen temene o kni seldo ere ka so ka ansara ka jamuka ge o kni jamuka arisrele mami bulo be nege krafela somare la réalisation fanfe oye Boubacar Dambélé Papis alebe réalisation na Vincent Togo alebe régie la Mamadou Z Traoré alebe régie la Vincent Togo be son de la Vincent ambe ifo Yusuf ambe donanga babunya folo e kaso eke alamsa shu ka duguje jumala kibaria soro la ka fogo bingani wale kala olutara ka bi santi la posu ko oduye kilomètre damadonu yani ka se faba ere kono jatike wale kala o ugera la bamako la tada Yusuf isa ugera la bamako la jatike kodo parce que zantigila ni bamako che na kilomètre binal ba tete mola donc ni sera au yoro la drone déjà comme il veut bamako krefe yere de quoi donc oui jona ko bay mais apte balana parce que ni ngate balana ni jatike wale kele bagan amba do be ou ka modo opératoire mi ou ba ke chomi ou mo côté ce n'est pas une guerre classique quoi, ce n'est pas une armée nous localiser le nous si j'aurais donné non mais groupuscule de dos et je crois qu'il faut s'attendre chaque fois à des attaques comme ça même il faudra nga finir la kawi oui de alsa anga renseignement anga vigilance anga se kulu renforcer ko sobe et puis anga ça dit que anda be da kuma la wodla to ngo défi munu ba ndala mali dala bi au défi nous nga green tellement amanga nga nyeshi fore manga nga nyeshi ni défi ndro de makase ka nule lebe mais ya jate mine ka fo ayre ga
autorité souvent dans les ou bien front d'eau les fronts qui sont inutiles en réalité alors que front ɲanama mu ye mun ye olu ye lakana de fo lakana ɲin ka se ka sabati parce que lakana ma sabati foyi an tɛ se ka foyi ɲanama kɛ hali développement foyi tɛ se ka kɛ donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o ye de ka tâche bila kɛ halisa maa minnu tora nin ko in na ka dugawu k'u ye ala ka yen fisaya n'u ma y'an ye an b'a ɲini encore an ka autorité fɛ franchement qu'elle double en tout cas de vigilance et que jamana ka se ka bɔ nin yɔrɔ kan. kibaruya min sɔrɔla an bɛ don min na komi bi o ye k'a fɔ ko maa 6 ɲɔgɔnna olu de nin tora zantigila attaque in na civil 3 gendarme 2 ani douanier 1 Sori Ibrahim Diallo Issouf ye renseignement fɔ an ye min jateminɛ o ye k'a fɔ bin bɛ kɛ anw ka duguw kan mais kunnafoni tɛ bɔ fan si mɔgɔ ninnu tun bɛ bɔ yɔrɔw de la ka se yɔrɔw la gɛlɛya jumɛn don. D'accord, Issou da sera ma an bɛ kɛlɛ min na guerre asymétrique de don. Awɔ. Jatigɛ kɛwale kɛbagaw sanka ni wagati bɛɛ u bɛ nin kɛwalew ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma parce que u bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ani mɔgɔ sugu minnu don u b'an senkɔrɔ de donc i jugu i t'a dɔn n'u ko k'a bɛ fɛɛrɛw fɛn fɛn tigɛ ne ma to janfa la o ye janfa min sigila i ɲɛna ye dɛ kaba mais a tɛ bala an na parce que an bɛ nin guerre in de kɔnɔ ne miiri bɛ hôtel Radisson attaque la nin bɛ ne miiri jigi campement hôtel o kɛra yan donc olu bɛ ka kɛ cogo min na mɔgɔ minnu bɛ ka ninnu kɛ mɔgɔ suguya kelenw de don donc a kɛlɛli a ma nɔgɔn misaliya la ni miiri bɛ 11 septembre la World Trade Center États-Unis yɔrɔ mɔgɔw tɛ lakanako kuma fɔ o yɔrɔ la mais ni attaque sugu kɛra o yɔrɔ la a mɔgɔ min tora a la mɔgɔ bayirika de don donc a tɛ bala mɔgɔ la sabula n'i ye jateminɛ kɛ ni yɛrɛ kɛra wagati kofɔli min na an ye kibaruya minnu sɔrɔ k'a fɔ ko a kɛra 1h du matin maa minnu don u nana u senna de mais an bɛ min ye i b'a ye k'a fɔ jatigɛwale kɛbaga ninnu caman bɛ moto de ta walima mobiliw mais a mana kɛ cogo cogo ni dɔ jɛra o non justement problème bɛ yɔrɔ min na an bɛ min fɔ k'a fara o kan dɔrɔn an ka finitigilakaw u ka vigilance redoubler quoi parce que an y'a mɛn mɔgɔ wɔɔrɔ de ni tora il y a eu des portés disparus mais ils ont été tous retrouvés vivants ka cela ne tienne kaba le fait que an m'a mɛn k'a fɔ hali mɔgɔ kelen minɛna wali mɔgɔ kelen fagara walima mɔgɔ kelen juguna ninnu mɔgɔw na minnu nana u sen na o bɛ faiblesse da yɔrɔ dɔ la quoi tiɲɛ fɔ n teriya tɛ teriya sa an bɛɛ bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw n'o ye finitigiw ye an bɛɛ b'u kɔ mais mɔgɔ minnu kana u senna 1h du matin ka nin attaque kɛ mɔgɔ kelen ma jogi mɔgɔ kelen ma minɛ mɔgɔ kelen ma faga kaba o kan ka an bɛɛ lajɛlen interpeller en l'occurrence et en premier lieu les porteurs d'uniforme. Araskebe wakati laban in na an y'a ye k'a fɔ poste de péage poste de contrôle jatigɛ walekɛlaw bɛ k'olu le attaquer o b'an hakili jigin Siyanso la a b'an hakili jigin Kucala maraw la surtout seli ɲɛkɔrɔla in na u tun bɛ kariw fana attaquer est ce que a bɛɛ ye jatigɛ wale est ce que a bɛɛ ye terrorisme ye. bon a bɛ se ka bila jatigɛ wale minɛn kɔnɔna na mais peut être ne ka kuma bɛna boli min kan so ye ka kuma ka na jaabi di o la i b'a dɔn n'i taara an ka poste ninnu na kaba i bi i yɛrɛ ɲininka yala i bɛ sugu de kɔnɔ walima i bɛ poste de la. I bɛ poste fana o de ye kɛmɛ. n bɛna ma tila o kaba i bɛ taa sɔrɔ poste la i bɛ dɔ dalen jɔ kɔnɔ en deux bravers i bɛ dɔ dalen jɔ kɔnɔ babini bɛ a sen na teminɛ bɛ yen fɛ i bɛ dɔ ye so kɔnɔ kaba marisa bɛ yen fɛ e bɛ yan kaba jugu bɛ bi e ka yɔrɔ jumɛn ko e bɛ boli ka taa i ka kɛlɛkɛminɛn ta ka jugu affronter o ye gɛlɛya ye. et très généralement aussi kaba an bɛ min ye dans ces postes fɛn bɛ u intéressé il faut le dire a bɛ se ka digi mɔgɔw la min bɛ u intéressé très généralement o ye maa minnu bɛ tɛmɛ wari minnu bɛ bɔ olu kunna carte t'i i kunna i tɛ maliyɛn ye carte t'i kunna a date bannen don 200 min bɛ sara 400 min bɛ sara mɔgɔ bɛ jigin ka na poste de contrôle min na PSG min bɛ tɛmɛ wari min bɛ di kaba o de ye priorité ka tɛmɛ lakana kan o de ye priorité ka tɛmɛ lakana kan kaba maa ninnu bɛ se ka attaquer à tout moment vigilance tɛ yen kaba lakana ye ɲɛbilali de ye lakana sani a kana fɔlɔ ka ɲɛ bila pour que ka se ka kunbɛn. mais est ce que poste la hali n'o y'a sɔrɔ dɔ dalen don jɔ la est ce que dɔ tɛ kɛ yen nɔ min bɛ piqué la wagati o wagati k'a di marifa b'o bolo n'o jɔlen don. kaba très généralement
ni ta poste nous na gidron flani il ta sur o chon ke duguma di o de kun na reka suru mais derrière eux dispositif foité la kana foité mi se ka to ni digu ko abena o ko jouer en distance wala ni digu ko abena dron il ta vraiment ni nyajine do gidron ma mobile be teme yoro mais ko na la ko fe digu na gidron sans fe mais on fana ko na ko kun na do digu na tiri to ne bolo aujourd'hui min kela kaba ni kelen bi ko ni bakele ni be nini ama fo ala ka hin urala ko daro na maya mais ka fo fana mamunu be ta dans ses postes kaba u kana wari bla nyefe fɛn min sukulu la ɲɛfɛ u ka u yɛrɛ fɔlɔ ka lakana dɛ anw ta tɛrɛ kaba u yɛrɛ parce que an ta yɛrɛ an bɛ tɛmɛ di mɔgɔ bɛ tɛmɛ di bon kuma dɔ ni a bɛnna ni i bɛ se k'a fɔ mais mɔgɔ fɔlɔ min bɛ danger la olu yɛrɛ ba kun de fɔlɔ donc il faut que kaba dɔ ka fara ninnu effectif kan parce que il faut voir c'est-à-dire ces attaques ont changé de forme forme changé là mais a mana kɛ cogo o cogo i mana taa poste la i b'a sɔrɔ gendarme 5 6 bɛ yen nɔ douanier 2 3 hali polosiw bɛ poste dɔw la polosiw 3 4 ni to i ɲɛna kaba tu ne les vois pas i bɛ mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔ ta 4 de i tɛ tɔ yɛrɛ ɲɛ i b'a sɔrɔ ni dɔ tɛ sunɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bougelen don kaba o lakana bɛ se ka kɛ cogo di et aujourd'hui a bɛ san 1 ni kɔbɔ sisan chaque fois i b'a mɛn ko poste dɔ mais disposition foyi ma ta pour ces postes ayiwa Youssouf, c'est vrai que an ka poste nu kɔsani na a dɔnnen don poste ye cible baw ye bibi na mais foyi ma falen poste si tentative tɛ kɛ poste si la ka fɔ k'a tentative échouera o fana ye gɛlɛyaba ye dɛ o ma anw tɛ fɛnw anticiper ya est-ce que y'a bila yɔrɔ min na n b'a ta yen fo lakanabaga ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko anw tɛ fɔ quoi u bɛ k'u k'u yɛrɛ lakana fɔlɔ tiɲɛ don o de ka gɛlɛn ni anw ta ye fɔlɔ u yɛrɛ parce que n'i y'a ye i bɛ mɔgɔ lakana e yɛrɛ lakanalen de don sinon n'e bɔra yen foyi tɛ jugu n'anw cɛ donc u k'an yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔla la an ye image dɔ ye bɔlɔlɔw kan min bɛ mɔgɔw dusu bɔ kosɛbɛ suratigɛ wulilen don ka taa a jɔlen don carte da la a bɛ komi kɛmɛ a fɔ cogo min na a bɛ jeton minɛ na min a ka marifa dalen don a ka chaise kɔnɔ jamaba bɛ poste la. An y'o image de Facebook kan seli ɲɛkɔrɔla la donc c'est des choses an bɛ télé lajɛ cogoya min na min ye jatigɛ kɛbaga ninnu ye o fana b'a lajɛ ten tɔ de donc an bɛ min fɔ an bɛ je pense que bɛɛ y'a fɔ plateau kan lakana kɛbagaw u k'u yɛrɛ lakana lakana ka fɔlɔ u yɛrɛ la ni an bɛ se k'a fɔ ten tɔ minnu yɛrɛ bɛ ka na bin anw kan ayi sori Radisson fɔ ne b'a fɔ ala ka na an bi o ɲɔgɔnna kɔnɔ bilen o yɛrɛ dɔrɔn tɛ o ni mɔdi yɛrɛ tɛ kelen a ye campement fɔ ni mɔdi tɛ kelen campement la u nana yɔrɔ minɛ de non campement na campement na j'étais là-bas campement na ils sont venus c'était deux éléments à 15h30 on nana moto de là et ils sont venus à 15h30 j'étais là-bas à Don jusqu'à 20h j'étais là-bas mais kaba ne de prix kumbe ne de reportage beke ne de ake de 15h30 jusqu'à 20h moi j'étais là-bas à Don ne de kumbe ka retransmission que télé là radio là c'est pour te dire que nin kɛcogo bɛɛ kelen u nacogo de tɛ kelen ne hakili ma bɔ mɔgɔ miiri b'a la 15h30 mɔgɔw b'an bɔ fili la je crois que i yɛrɛ bɛ tila k'i ressaisi 15h30 fo ka taa don so kɔnɔ ministre Salif de tun bɛ ministre de la sécurité intérieure an y'a ka interview kɛ alors donc c'est fait le soir l'après-midi très bien ne bɛ fɛ ka min fɔ a ɲɛna o mɔdi ni nin tɛ kelen olu u ye yɔrɔ minɛ de il faut le dire yɔrɔ minɛna de parce que u ye yɔrɔ assiégé o mais nin na u y'a kɛ de ka taa an bɛ ka o mɔdi sugu de ye sisan nɔ k'a fɔ k'u bɛn'u sigiyɔrɔ la ou bɛ hali wagati damadɔni kɛ ayi u bɛna u bɛ tiɲɛni de kɛ ka taa donc très bien donc nin wagati na il faut k'an ka finitigilakaw fana k'u ka tiɲɛ yɛrɛ k'u baarakɛ bolo u ka se k'a falen dɔɔni nin tɛ se ka bali dɛ parce que nin bɛ kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ fan foyi tɛ yen mais min b'a bali o ye anticipation très bien o ye an ka finitigilakaw u jɔlen ka se ka to cogoya min na u ka to vigilant et surtout tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ bɛ voyager mobile la an b'an ka finitigilakaw ye u bɛ occuper ko wɛrɛ la kojugu ka tɛmɛ min ye lakana yɛrɛ kan an k'an kɔlɔsi o la parce que i bɛ kariw natɔ ye u occupé de carte ko de la ka tɛmɛ bagages minnu bɛ yen nɔ olu ɲɛɲinini ka don kari kɔnɔ k'a lajɛ minɛn sugu jumɛnw bɛ kari kɔnɔ o tɛ priorité ba ye mais carte ni il faut k'an ka fɛnw prioriser u ka sécurité u k'o de prioriser sinon ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna kɔni a bali
sori il fait ka dɔ fɔ a la pour que an ka bɔ nin kuma kɔnɔ kaba pour que an ka bɔ nin kuma kɔnɔ ni attaque fɛn fɛn kɛra a bɛɛ kɛra cogoya kelen na je précise bien Radisson mana ka ko ye yɔrɔ entouré non an ka force de sécurité nana ka na yɔrɔ entouré 15h30 qu'on peut pas attaquer jusqu'à 20h on était là-bas. Anga voilà. Radisson na c'est que moko a donna ka ko moko nu be intérieur la ou sur la ka attaquer. D'accord. Sinon on nana depuis ou bena wakati na. Voilà, donna ka ko bora kulu de 100. Non, oui, mais il m'a dit tchekiré. Ils étaient à moto. Ils étaient appelés à 6h. Non. Un ami. Campement. Non, ne de y'a retransmission que. Ne te ka plus. Ne de y'a retransmission que. Avec les détails. Donc, mais continuez. D'accord, je crois que les gens vont se rappeler de la réalité des faits. Comment je continue. Et bah donc, moi je suis d'accord pour les contrôles là. En réalité, en kana fin de dougon quoi. Ni ibe postou là. Mon mangan ka don. K'a sɔrɔ i m'a tigi dɔn mɔgɔ sugu min don poste in yɛrɛ contrôle fɛnɛ nafa yera parce que ɲɛnaminifɛnw caman minɛna maramafɛn caman minɛna beaucoup de personnes suspectes ont été arrêtées à travers ces fouilles là et c'est chose normale a warima yɔrɔ ko mais an bɛ min fɔ k'a fara o kan o ye jumɛn ye kaba ça me rappelle d'un voyage je voyageais avec un gouverneur an sera avant d'arriver à Kasaro Soribougou Soribougou poste dɔ de don i b'a ye an bɛ se wagati min na les gendarmes ils étaient couchés mɔrɔfa bɛ dɔw sen kan mɔgɔ kelen pe de jɔlen bɛ tɔ ninnu u dalen bɛ mɔrɔfaw jɔlen don gouverneur ne n'a jiginna ɲɔgɔn fɛ an taara ka t'u fo a ko k'aw bɛ ne dɔn wa u ko ayi ko ne de ye karisa ye u bɛ girinna ka wuli ka mɔrɔfaw ta samara yɛrɛ dɔ y'a ka samara ye hali u tɛ samara yɔrɔ dɔn donc ça veut dire tout simplement il y a de laxisme dans ce qu'ils font u ka dabila maintenant poste ninnu bɛ yɔrɔ minnu na kaba an b'a ɲini population fana fɛ u ka finitigiw dɛmɛ yɔrɔ ninnu u ka parce que poste bɛ dugu kɔfɛ dɔɔnin donc i b'a ye k'a fɔ a poste caman de bɛ yen yiritigiw kɛlen bɛ k'olu lakori donc population kana ka dɛmɛ kɛ ka yɔrɔ ninnu ka évacuer ka yɔrɔ bila kɛnɛ kan non mais kaba man kan ka kɛ la sécurité ce n'est pas seulement les porteurs d'uniforme c'est nous tous certes c'est vrai la sécurité commence par soi-même olu yɛrɛ ka kan ka finitigiw kan k'u la Canada minɛ wɛrɛ la mais population fana kan ka poste mɔgɔw dɛmɛ ka yɔrɔ in débrayer ka yiriw tigɛ ka poste bila kɛnɛ la à des dizaines de mètres quand même mais donc o ye population fana ka baara ye mais an b'a ye yɔrɔ caman na o tɛ kɛ donc franchement les contrôles là ne tɛ jigin u la et c'est très important et normal à attaquer fɛn min y'a wari ko ye o ye kuma wɛrɛ ye ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu ni tora ni an y'a fɔ k'a fɔ k'a fɔra ko mɔgɔ 6 don pour le moment mɔgɔ 6 la ko civil 3 yera a la gendarme 2 ani douanier 1 an bɛ tasi bila kɛ ala ka lahara sɔn subaw ye an ka sujet la belebele o ye k'a fɔ ko maa 49 ni Ivoirien surasiw a bisigiyalen don k'a fɔ ko olu don tɛgɛ dar'u kan Bamako aéroport Bamako président Modibo Keita la kari tɛmɛnen o kɔrɔ ye k'a fɔ k'a bɛ dɔgɔkun 1 bɔ min dɔnna o ye k'a fɔ ko Ivoirien surasiw don Sori Ibrahim Diallo an ka kuma fɔlɔ ninnu minɛ cogo kan ka sɔrɔ kɛ jamana ye min fɔ o ye k'a fɔ maaw don maa minnu ni u bugunatigɛ jɔnjɔn ma dɔn a dun dɔra kɔfɛ k'a fɔ ko surasiw de don bɛɛ bɛnn'a kan bi ko surasiw don nka gouvernement ye min fɔ ko sɛbɛnfura minnu tun b'u bolo ko lɔkɔliden sɛbɛnfuraw électricien sɛbɛn nin bɛ kɛ cogo di kaba n'i y'a fɔ ta i bɛna bɛɛ fɔ ka sɔrɔ i ye kuma di an ma an n'u kan ka walawala dimanche don nɛgɛ kaɲa 13 je précise bien 13h ka don 15h kɔnɔna la gouvernement ko 11h ka don 13h la bon n ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na n b'o de fɔ a ye communiqué la justement non ma baw ma mais n ye kunnafoni sɔrɔ wagati min na n bɛ n ta fɔ o de la donc après gouvernement bɔra ka min fɔ je reste derrière les propos 11h 13h du gouvernement très bien donc kaba an y'a mɛn k'a fɔ avion dɔ jiginna avion 2 de don avion fɔlɔ sɔrɔsiw de bɔr'o kɔnɔ sɔrɔsiw bɔlen welela mɔgɔ dɔ passeport bɛɛ lajɛlen collecté ka na ko ka kasi kɛ passeport ninnu kan u ko non ko baara tɛ tantɔ dɛ u ye passeport ninnu commencé ka passeport dayɛlɛ u y'a ye écoledenw maçon tobilikɛlaw plombier électricien olu de ka passeport faralen bɛ ɲɔgɔn kan pendant que mɔgɔ minnu bɔra avion kɔnɔ finitigiw de don tenitigiw de don u bɔra Côte d'Ivoire de ka na donc an ka lakana tigilamɔgɔw depuis ye u ka baara kɔnɔna la u ma hakili minɛ kɛ u yɛrɛ kumana dɔw fɛ u ko non ko olu tɛ bamanan donc tubabukan u t'o mɛn anglais yɛrɛ donc subi barika nana bonya a fɔra ko bon an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ fɔlɔ
avant que aw ka tɛmɛ u ye kuma remonter ka se sanfɛ mɔgɔw ma mɔgɔ dɔw sɔrɔla avion kɔnɔ mɔgɔ 49 pardon mɔgɔ 49 mais il faut dire le nombre exact c'est 50 personnes kelen bolila an t'a dɔn o bolila cogo min walima tunna cogo min ni ye kunnafoni kura ye an tɛ min dɔn la sori on a la liste kaba d'ici b'an bolo 50 personnes kelen tunna donc minnu bɔra information officielle la nin tɛ yen dɛ voilà en tout cas mɔgɔ 49 a fɔra olu de minɛna donc mɔgɔ min ye kunnafoni di yan a ko n kan jɛ o bɛ sɛgɛsɛgɛli la n'u tilara 16 heures a ye n wele a ye compteli kɛ mɔgɔ 49 donc u ye passeport lajɛ donc sɔrɔsiw de yera mais min bɛ passeport kan o tɛ sɔrɔsiw ye donc u y'u ka ɲɛmɔgɔw wele olu fana weleliw kɛ ɲɛmaso la Abidjan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ chef d'état-major ko olu ma mɔgɔ bila ka na ministère de la défense ko k'olu ma mɔgɔ bila ka na donc a baka c'est-à-dire duti barika bɔnna donc a fɔra k'u bila ka taa sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la n'o ye gendarmerie ye u taara yen sɛgɛsɛgɛli taara kɛ yen fɛnɛ donc procédure kelen min taara aéroport la ka mɔgɔ ninnu ka ministre de la défense wele ka chef d'état-major wele ka ministre des affaires étrangères wele nin bɛɛ lajɛlen ko mɔgɔ minnu na olu ta kalama ayiwa kaba o bɛ se ka kɛ cogo di ayiwa an b'o de ɲininkali la Yusuf kabako ye min ye mɔgɔ minnu bɛ tenue militaire la olu ka papiers la a ka sɔrɔ k'a fɔ ko étudiants ni plombiers ni fɛnw o fana ni faamuyalibaliya b'o ko la dɛ oui Isa faamuyalibaliya b'a ko la ne honnêtement ne yɛrɛ dabali banna parce que ne gouvernement ka communiqué kalan tuma min na ka tila ka conseil national de la sécurité Côte d'Ivoire ta communiqué kalan cogo min na ka tila ka information wɛrɛw sɔrɔ ne yɛrɛ kɛ ni dabali banna parce que ne tɛ se k'a fɔ ko mercenaires don ko mercenaires tɛ mais a ko in kɛcogo o bɛ ne kɔnɔ gan dɔɔni parce que mercenaires bɛ se cogo di ka na jigin aéroport la en tenue ko ils sont armés armes b'u bolo munitions b'u bolo mɔgɔ 49 dans un pays où alors tout le monde sait les liens en tout cas les difficultés qu'il y a entre le Mali et la Côte d'Ivoire et le pays de la CEDEAO olu ka bɔ Côte d'Ivoire kana k'olu nana k'u ka amina k'u t'u ka hakilina ye de ka dankari kɛ fanga la ou bien ka transition ɲagami cogo sugu dɔ la ne t'a tiɲɛ na nkalon dɔ fo justice ka ne clarifier tuma min na mais ne min fɔ dɔrɔn o ye de ne ma gouvernement ka communiqué apprécier kosɛbɛ parce que ne ko hali ni nin b'o cogo la c'est-à-dire qu'à ma communiqué kumo pour que ka se ka front wɛrɛ dayɛlɛ parce que ne y'a fɔ cogo la front wɛrɛ de dayɛlɛlen nin ye tuguni ani Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ alors k'an bɔra kuma min na sisan o ye de k'a fɔ min b'anw da la bi n'o ye jihadi kelen o déjà o fanga ka bon cogo min n'a fɔra chaque fois anw de bɛ gouvernement de bɛ communiqué de bɛ ka front dɔ dayɛlɛ an bɔra a tɛ un mois bɔ fɔlɔ an bɔra tentative de coup d'état ko la hali sini an t'a dɔn o ko kɛra cogo min parce que an y'a mɛn dɔw kɔni arrêté la dɔw yɛrɛ gɛnna ka bɔ CNT la mais l'opinion veut quand même savoir la réalité des choses donc ni nin ko in kɛra tan tuguni nin fɛn tun bɛ se ka gérer k'a sɔrɔ hali bɛɛ ma ba kalama c'est vrai réseaux sociaux bɛ se k'u ta fɔ mais ne hakili la nin fɛn il est temps quand même qu'on essaye en tout cas d'avancer an ka baara kɛ an ka se ka front dɔw datugu an ka se an ni minnu an sigiɲɔgɔn an n'olu ka se ka bɛn parce que bi nin ye front min dayɛlɛ an ni Côte d'Ivoire cɛ an t'a dɔn nin ko in bɛ laban cogo min parce que halisa mɔgɔ ninnu minɛlen don Côte d'Ivoire dun ko k'u bila sans délai donc est-ce que u bɛ bila est-ce que u bɛ juger n'u juger la a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye parce que ni maliyɛnw caman tɛ min dɔn k'a fɔ Mali ye tunkaran kɛ jamana de c'est-à-dire an ka mɔgɔ caman de bɛ kɔfɛ n'i y'o kɔfɛla jateminɛ an ka mɔgɔ min bɛ Côte d'Ivoire o jamana si tɛ CEDEAO la u ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ min n bɛ se k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jamana si tɛ yen maliyɛn min bɛ Côte d'Ivoire n'o bɛ yɔrɔ wɛrɛ c'est-à-dire que n'an bɛ ko o ko kɛ an ka a jateminɛ k'a fɔ n'a ye nin acte imposé a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ nin ye jamana ma a bɛ se ka kɛ nin ye donc moi je dis min ye nin ko in ye ne t'a cɛ da nkalon dɔn parce que ni communiqué fila lajɛ Ivoiriens ko k'olu ka sɔrɔdasiw de don k'u nana relève de kɛ parce que ko nin y'u ka 8e contingent de ye ko 7 tɛmɛna ko donc ko nin tun ye 8e ye Nations Unies ye communiqué dɔ kɛ olu fana ye confusion tɔ créé franchement ne kɔni t'a dɔn tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na mais ne kɔni ko vraiment c'est une histoire un front de trop. ayiwa Youssouf i tɔgɔma bɔra k'a fɔ sisan Nations Unies ko dans un premier temps k'olu m'u lakodɔn Ivoiriens ko olu ka kɛlɛcɛw don confusion totale bɛ yen mun nana ni confusion e ka analyse ye jumɛn ye situation in kan. mais ni ne ye n tɔgɔma lamɛn a bɛ k'i kɔnɔ ko a bɛ k'i kɔnɔ ko du fila de bɛ kɛlɛ la i b'a fɔ Isa Kabaw ka so n'an ka so de bɛ kɛlɛ la nin ye jamana ko de
diɲɛ bɛ cogoya min na bibi na diɲɛ tɛ bilen k'a fɔ ko wagati min na réseau kun tɛ yen télé kun tɛ yen foyi tɛ yen ko mɔgɔ tɛ bɔ i ka ko kalama o bɛ se ka kɛ cogo di bi a ka gɛlɛn si a tɛ se ka kɛ yɛrɛ mais olu ni mɔgɔ fila bɔra ko kalama mɔgɔw de bɔra a kalama mais kɛlɛcɛ 49 bɛ na aéroport la cogo di k'u bɛna dankari jamana kunturu la très bien même an bɛ kuma min na bi a bɛ ka front ko kuma min fɔ front in fana ye dankari de ye pourquoi obliger notre pays ka front créer munna Côte d'Ivoire bɛ anw obligé ni ne bɛ se ka fɔ ten tɔ ni front don ni ne ɲɛ bɛ front na ne ɲɛ b'o front de la o hali n'a y'a sɔrɔ ninnu tɛ mɔgɔ jugu ye mais olu ko ko laadala ko de don laadala ko tɛ parce que an ka gouvernement ka communiqué c'est très clair a bɛ k'a fɔ k'a ma communiqué min faamu et pourtant qui est très clair u ko k'u ye Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw wele k'u ko k'u tɛ ni mɔgɔw dɔn Ivoiriens ka communiqué kɔnɔ ne m'o sɔsɔ an ka ambassadeur min bɛ Côte d'Ivoire o fana ko k'ale tɛ foyi kalama ni ko la hali n'o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ dɔ ye vocal dɔ kɛ min ko Mali b'a kalama o ye fɔlɔ ye Isa Ivoiriens m'o sɔsɔ u welela u ma wele u m'o sɔsɔ u ko k'u ka mɔgɔ tɛ Mali ye est-ce que u y'o sɔsɔ hali u ka conseiller état-major conseiller ka fɛn na conférence la a m'o sɔsɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye u ko ko passeport min yer'u bolo o kuma ye tiɲɛ wa o kuma tɛ tiɲɛ ye étudiant ni fɛn bɛ passeport min kan Ivoiriens ma kuma o fana kan an kana kɛ i b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ mais tenitigiw bɛ passeport étudiant bila u kun ka yaala cogo di o de ye kuma ye o an ka jamana ka ɲininkali bɛ yen nɔ an b'o mɔgɔ sugu bila ka tɛmɛ cogo di ko front wɛrɛ kana kɛlɛ au contraire ninnu kun bɛ don ala k'an kisi kojugu dɔ kun ka kɛ yɛrɛ sa mɔgɔw kun bɛ mun fɔ aw radar bɛ min monter en puissance nin bɛ min ni mɔgɔw bɛna tɛmɛ aéroport yɛrɛ fɛ ka taga kojugu kɛ o ye tiɲɛ c'est très facile bi quoi i k'i sigi k'a fɔ ko Ivoiriens ka sɔrɔsiw don an b'a nɔgɔya cogo di nɔgɔya cogo sira jumɛn kun b'a la ka tɛmɛ jamanadenw kun ka jamanakuntigiw ka jamanadenw kunnafoni an ka mɔgɔw ma accusation foyi k'a la hali mercenaire ko kuma min bɛ ka fɔ kuma tubabukan don ne tɔgɔma bɛ tubabukan mɛn ka tɛmɛ ne kan gouvernement ka communiqué min fɔ 49 soldats ivoiriens que le gouvernement considère comme des mercenaires. Les mots ont leur sens. Nous ne sommes pas ni wagati in na i b'a fɔ ko mercenaire parce que u ye baara kɛ cogoya min na u nana cogoya min na an ka jamana kɔnɔ o ye mercenaire a fɔra ko kuma saba de bɔr'u da Ivoiriens ka ɲɛmɔgɔw m'o olu sɔsɔ u fɔlɔ la u ko k'u nana mission secret ordre de mission fana kun t'u bolo ordre de mission t'u bolo aw bɛ jigin jamana kɔnɔ cogo di ko mission secret mais u ye ordre de mission dɔ bila bɔlɔlɔw sanfɛ ordre de mission tɛ dɛ ordre de mission tɛ dɛ et comment dirais-je diplomatiquement fɛn dɔ b'a tɔgɔ dɔ b'a la conseil verbal wa mun ni note verbal de don ordre de mission tɛ u ye note verbal de kɛ fo an ka maliden dɔw b'u sigi k'u bɛ o ko fana décortiquer k'a fɔ ko vendredi kun chômelen don dɛ nin chômelen don dɛ o de y'a to nin ma se ka kɛ tan hali Ivoiriens ma se ka explication min di malidenw dɔw de bɛ k'u sigi k'o di ni Côte d'Ivoire y'a décider ka na mɔgɔw bila ka na anw fɛ yen ka sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw t'a kalama olu bɛ wele olu bɛ tila tuguni k'a fɔ k'olu yɛrɛ t'a kalama ka tila k'a fɔ tuguni olu nana an minnu ka jamana kɔnɔ mɔgɔ 49 u nana ni minɛn minnu ye hali Ivoiriens ko u nana hukumu min kɔnɔna la MINUSMA yɛrɛ ONU ko k'ale to o ɲɛdɔn a ko la n'an ye an référé min an confrère RFI mɔgɔw ka kunnafoni kan min ye ONU yɛrɛ y'a fɔ ko olu t'u yɛrɛ dɔn o ko kɔnɔna la an défense tɛ yɔrɔ jumɛn bɛ an bolo au contraire qui a provoqué qui ɲininkali bɛ yen nɔ ko front bɛ créé o kɔrɔ an de ye front créé i b'a dɔn bon an ye front créé contre qui a provoqué qui ɲininkali bɛ an bɛ continuer c'est vrai que confusion ba bɛ ko in na n'i y'a ta ka jateminɛ ONU y'a fɔ ka fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ ko ale ka cɛdenw don n'u bɛ nalen SAS mɔgɔw fɛ baara la ko normalement laadala olu tɛna ni marifa ye mais a yera k'a fɔ ninnu ka avion filanan ye ko marifa tun b'o kɔnɔ min y'u tɔgɔla marifaw ye wa mɔgɔ si m'a sɔsɔ fɛnɛ k'a fɔ ko passeport minnu b'u bolo ko étudiant ni électricien ni fɛnw tun b'a la confusion bɛ yen dɛ confusion bɛ yen sa kaba d'abord ONU ko maa minnu nana k'olu ta kalama mais u ka représentant min bɛ anw fɛ yan Mali kɔnɔ ale ko ale b'a kalama oui Salgado donc il faut que n'an m'a fɔ qu'on précise bien les choses MINUSMA ka représentant min bɛ Mali kɔnɔ yan a ko ale b'a kalama k'olu b'a kalama ONU yɛrɛ ka soba kɔnɔ olu ko a m'a fɔ ten Kébé Salgado n'a pas dit comme ça i bɛ tila ka kuma bɛ Arat Kébé de bolo ne bɛ ka kuma tigɛ mais bi kɔni RFI est notre confrère ils ont toujours été non
parce que Isa Kaba o c'est pourquoi souvent n'a me comment an ka to réserver ko la quoi aujourd'hui il y a hakila jigina RFI kelen no Mali kono hakila jigina ko mais aujourd'hui RFI est crédible et on peut se permettre de relayer de partager leurs informations. La crédibilité, on n'a pas parlé de ça. Voilà maintenant donc c'est pour vous dire que oni ka soba ko ta kalama mais maintenant Isa Kaba ne ka kuma be min no fait mais oni ka soba ani oni ka lasigide men Mali la joye crédible ka teme jonga kuma kan bodolo ka teme jonga non fier ibaro fembe mo na ka koro o ka sur ila nimi ka ka ja ila même en termes en matière de traitement d'information Isa Kaba min ka sur ila folo ibe bolo sigoro ka folo min ka ja ila on est d'accord avec ça ne ka fembe min no fi baro Isa Kaba mo nu na cadre min kona na Isa Kaba ko che juguma teme aka isonoma mo ci ko so il y a quoi un dysfonctionnement administratif John nga niveau là on fait un ne mi famuya fambela c'est-à-dire il va luminer ko mo blakana kana jigi aéroport là ministère ba ko kata kalama division ko kata kalama afa étranger ba ko kata kalama ambassadeur ba ko nya blakana do fa ko masro isa ne faible okumun kono dron ne ma bla mercenaire commune kono ne ma bla féminin kono il y a eu ce qu'on appelle un dysfonctionnement administratif qui pouvait être géré dans l'amiable dans la douce diplomatiquement mais comme une baie il faut qu'on ait qu'à faire moi Isa Kaba aujourd'hui il va falloir pour la tu sais que le Malien aujourd'hui ni est Maliko faut Malien drôle avec ça l'en fait ah ouais pour la pour là ni où est bado Allah on sait comment est-ce que il faut circuler les informations à Makalama tentative de coup d'état déjoué par la vigilance des forces de sécurité du Mali aïe SEDG on reconnaît c'est on est là pour follow moi mime donc maintenant déjà moi là somna ko tentative de coup d'état de Messina mi déjoué là mais ebolo guntewa mina les Isa Kaba ne me reninga eni alate mo mina ko mercenaire habillé en tenue militaire kana service pankuru sra fa Isa fichier B il est enregistré kebina jamana kono et puis il m'a dugo fana ko minon bi bolo marafa minon bi bolo o be avion do kono Isa Kaba ne ko de mo nu nana to mina manye u kanga mine ku la dorola ka ko sekata nal ni sekateli bana mi ga ka ke mais miye de ka fo mo ye ko transit de coup d'état mercenaire bo gona mi ke unyana ko il est considéré comme des mercenaires mais miye ka kuna funi fola ka chari mo ma ko transit de coup d'état il sa débat de noko mo ngu ka ori dabla feno be Korea kuma fo qui connaît l'ivoirien faut pas qu'il y ait un mais en se référant au communiqué Ablaye Maïga ka communiqué ko déstabilisation de notre dynamique mais est-ce que au coup d'état officiellement mis propager qu'on a connu là de ana baraka ni voilà mais fenobe mo ka bodu kono ibaro miya ko anka souveraineté il faut que mo ka fembelier souveraineté là ni dien koko kela notre souveraineté ne peut pas être mise en jeu notre la souveraineté sera blaquée en temps réel mais sera en bo en table quoi il faut que en bo au génie kono quoi sinon amena frone daile promis en quelque sorte aujourd'hui il y a 6 millions de Maliens qui sont en Côte d'Ivoire qui connaît Ivoirien sori an ga nyone ça mo mu rete nyon toy Isa Kaba ibara ko kuna fon do kumeka bo kuna sini ko appartement dobe mais après vérification mo ga kemi hôtel mais qui connaît Ivoirien sous Laurent Gbagbo bloka affaire au mode mo chila donc ne kumbolo anga njanto la mais beaucoup na mina mais beaucoup na Isa Kaba o ti do rede ne kumbolo fen kun ga jile to mina o ku mo nu yelen dron ka umne ka ula do rola ka sekeli mana ban wakati mina anga soro ka mimi ke kuke mais ka wuli ka kodo chari folo Isa Kaba ne bulu anga tan ko do non sori dogo ka nya dramatiser ko jugunde kan ko dramatiser ka se hakema ma se hakema parce que moi min fora ay min fo sa o nyini ngali be no mo min be na coup d'état ke kana avion na kana ni iga avion yi fait avion mi la ko don do ka kla ka marfa ko kono kana kanya dramatiser kuma be mulo ndo hajeto Kaba ibado ala de be Mali fait ko voilà ala de be Mali fait
an bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ parce que nos forces de sécurité ont été vigilantes an b'o kuma de la quoi kaba bɛ se ka fɔ ninnu tun bɛ se ka mun kɛ non 49 personnes c'est 49 c'est commando là 39 commando kaba 31 personnes b'u kɔnɔ o la a commando kelen a bɛ se ka Bamakɔ a commando kelen a ka baara kelen a bɛ se ka Bamakɔ a kungo la mɛnale c'est pour te dire ni mɔgɔ kelen bɛ se ka min kɛ quoi kaba avion fila de nana mercenaires don bi mercenaires don sini n bɛ n ka preuve di laɲini bɛ preuve bɛ yɔrɔ min na u nana ni avion fila de avion kelen mɔgɔw b'o kɔnɔ avion filanan minɛnw b'o kɔnɔ kɛlɛkɛminɛnw Nations Unies a fɔra k'u bɛ yan MINUSMA tɔgɔ la MINUSMA ko hali ni aw bɛna an tɔgɔ la kɛlɛkɛminɛn min bɛ nin avion kɔnɔ na aw n'olu nana an ma deli ka nin di an ka sɔrɔsi kelen ma 1 de 2 armes de guerre de nana u bolo kaba c'est que mercenaires do kun minɛ i b'a dɔn le ministre de la défense de l'armée du Mali de la République du Mali ani Côte d'Ivoire ministre de la défense u ye ɲɔgɔn wele chef d'état-major u ye ɲɔgɔn wele olu bɛɛ ko ko u tɛ nin ka mɔgɔ nin kalama u bɔra min i b'a ka communiqué kɔfɛ u ko olu ka kɛlɛkɛlaw don dɛ communiqué nin Alassane a pris 48 heures a ye tile fila de pour colmater quelque chose ka conseil national de sécurité fara ɲɔgɔn kan kaba o de don sa ne o de fɔ n kana sira kuma yan n ka kuma tiɲɛ fɔ ka conseil de sécurité fara ɲɔgɔn kan ka déclaration que demande de les libérer sans délai. Ça, c'est une déclaration de guerre. Mais apaisement, communiquer là-bas, non, apaisement. Le Mali n'a jamais ouvert de front contre personne. Personne. Bede Bralembe Malima, Kassawo Ken Nanfolo Mimbe Amolo, Kassawo Ken, Woodrinembe, non, Ningongo Nanfolo, Anga Woodrinembe Binganimina, Anga Swassin Nana Kik Kankan, Uni ou Nanfolo di Che. Mais Kaba, Ouibasiewa, Ameka Kele Ambolo fait un offre. Ko an bɛ ka fɔlɔ da yɛlɛ mɔgɔ nana ka bi ka min b'i bolo k'a b'a minɛ la forcé la a ye san joli kɛ san 100 a bɛ k'i suɲɛ i bɔr'o kalama i jɔ ko il est temps d'arrêter on arrête o ye bingani ye mɔgɔ de bɛ ka bi an kan ko an bɛ ka fɔlɔ da yɛlɛ qu'on arrête de dire des propos comme ça je vous en prie. Mais Youssouf c'est vrai que quand dakunya kelen dɔ oui mɔgɔ bɛ se ka sari de pɔkɔ a Sikaso a donto i b'a kalama kɔni duguma sira bɛ duguma sira fɛ moins de 20 minutes tiɲɛ don de pɔgɔ à Zegwa o tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ jumɛn o banna sori ne bɔra ne bɔra yama c'est pas pour les gens qui ont visé l'aéroport ils savent que mɔgɔ tɛ se ka doubler toutes les frontières sont strictement contrôlées nous avons nos radars fixés sur les frontières pour tɛ se ka don frontière fɛ donc c'est pas pour Sori Sabalita quand tu parles de radar radar bɛ dilan maa minnu fɛ attaque bɛ k'olu fɛ yen Bobby radar bɛ e fɛ bon ils savent qu'ils ne peuvent pas rentrer par les frontières encore zantigila c'est pour dire que kaba duguma sira fɛ mɔgɔ bɛ don de Poko à Zegwa moins de 15 minutes je dirais bien moins de 15 minutes Sori Sabalita waati jumɛn banna Youssouf c'est vrai que ni mɔgɔ caman b'a fɔ ko an ye front kura dayɛlɛ mais ni analyser de près i b'a ye k'a fɔ min yera kabi 2019 ni kuma bɛ sen na mais Ivoiriens ma fɛn bila ka na o fana ye enquête ye minnu ye o yira mais pourquoi subitement ka mɔgɔw bila ka na dimanche don alors que MINUSMA ka partenaires fana tɛ na aéroport la dimanche donyaw fɛ o fana ni fɛngɛw bɛ yen dɛ zone d'ombre bɛ yen dɛ. Non, clairement zone d'ombre bɛ yen et je crois que Raske bɛ min fɔ n bɛ segin o kelen ma peut-être qu'il y a eu un dysfonctionnement administratif. C'est-à-dire que ne b'a bila o de hukumu kɔnɔ la parce que 8e contingent o kɔni ça veut dire qu'il y a 7 contingents qui se sont oui mais depuis 2019 quand même depuis 2019 quand même kaba ko mɔgɔ 16 la segin la ka taa tuguni ne bɛ min fɔ o yɔrɔ la ne y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko ne t'a fɔ jɔ bɛ karisa bolo jalaki bɛ karisa bolo parce que ni enquête ye min di ne ma ne bɛ baara kɛ n'o de ye mais ne ko an ye kunnafoni dilaw de ye c'est-à-dire que an man kan ka fɛn kɛ avec passion oui ça c'est vrai je suis d'accord c'est-à-dire que ne ko ni an bɛ front dɔ da ye min bɛ mɔgɔ la dimi dɛ o kɔni kunnafoni dila ko t'o la ayi sorry kuma bɛ Youssouf de bolo kuma bɛ Youssouf de bolo kuma bɛ d'i ma je suis imperturbable c'est ce que tu as dit c'est énervant c'est-à-dire que n bɛ fɛ ka min fɔ Isa c'est-à-dire que Mali bɛ lahala min kɔnɔ bi an kan ka c'est-à-dire qu'il faut jouer à l'apaisement oui
Nous venons de sortir tout de suite d'un embargo, d'une crise qui a fortement secoué le pays. Donc, Béhal Sao, aux conséquences. Donc, là, au moment où le Mali est en train de respirer un peu, au moment où on est en train de peut-être l'armée est en train de monter en puissance, ça j'appelle ça de la tragicomédie. Franchement, parce que, imaginez, quelques jours plus tard, nous libérer la sang. Ça veut dire quoi? On a fait tout ce tintamarre-là, tous ces bruits-là, pour en tout cas finir comme ça. Donc, et là, ce qui est mieux, on pouvait gérer ça. La sécurité d'État, les forces de défense et de sécurité pouvaient gérer ça à l'amiable. Renvoyer donc non, renvoyer de l'intérêt. C'est-à-dire que vous Côte d'Ivoire, ou Benga, vous avez une nominée. Hal Nasro, mercenaires, on a des preuves qu'il faut mercenaires dedans. Vous avez une jatemina entre pays frères, on a fait jouer à l'apaisement. Mais à un minke, c'est ce que j'appelle Kafrondaïlo. Parce que communiquer, les termes qui sont utilisés dans le communiqué sont tellement graves. Normalement, nous avons libéré pour juger. Alors, Ivoiriens, on faut nous juger. Mais au effort, conclusion, de couper la disposition. Oui, mais nous jugera. Moi, ce que je crains, ni Ivoiriens, on fait un recours, ça dit qu'au nom de la réciprocité, ou nous faisons un recours, ou tassera, qu'est-ce qui va se passer? Ame songa anga jadi kele ko kanyeshi Côte d'Ivoire. Na nyesholma, munde beke. Ça veut dire quoi? Piège minja, jamindalen banga, antekouye. Je prends l'exemple, je donne juste un exemple. Allez, c'est d'avoir sanction. Quand Emmanuel Macron a dit, je vais appeler le président ghanéen, on va sanctionner, on va faire ceci. Mais c'est un piège qu'il attendait aux Maliens. Et les Maliens font fait. Ça veut dire que quand on ne réfléchit pas souvent, quand on n'analyse pas, on dit oui, c'est Emmanuel Macron qui a appelé. Alors que tout le monde sait que les textes de la CEDEAO sont clairs. Ni coup d'État que Nyangili Minganga Dega ou lui. Donc, nous, il faut que Français deviennent fait. Parce que tellement que le mythe de la France, on oublie même l'essentiel qui focalise France. Alors que nos défis sont tellement énormes. Nos priorités sont tellement énormes. On a gagné sur le débat. On a baradeke. On a front d'aller d'abla. On a tout à communiquer bas d'abla. On a tout barake. Parce que réforme nous gagne. Ou réforme nous c'est que tu vois là quand on est pour. Youssouf, comment on a plus de 2 millions de Maliens en Côte d'Ivoire quand même. Amen, tu bon, approximativement. Amen, tu gagnes tantôt ni Kogelera. Est-ce que on t'a été pour casser? Bon, non, il faut éviter quand même les pires pour nos concitoyens vivants. Mais le Malien mi Côte d'Ivoire. Ebe John wole ko Malien be Côte d'Ivoire. Malien joli be Côte d'Ivoire ni nationalité ivoirienne bobolo binu sigilebe. Ça fait des années nous ou sigila yeno. Il faut que anga boko do kono quoi. Au minimum comme c'est à $100, on ici 600 kelen quoi. O faut mais mo ko au minimum faut ko bu kun lo là. Au bana quoi. Il va du Malien minimbe Côte d'Ivoire. Ebe mo sugu juma wole ko Malien. Mais est-ce que nous c'est la gérer tu vas avoir la Côte d'Ivoire. Est-ce que non, du bête Malien durant ça. C'est même ça. On est il faut compter la guerre. Non mais faut que non. Ay ça me faut un peu. Kaba, même on fait. Les blancs c'est ensemble amaro dunanu. Ah ouais. Même si on continue. Voilà. On continue. Ko ukanga Alassane Ren non fait no parce que Alassane Ren fana o be jato mo ko kelon fait il faut ganga boko do kono quoi et kaba ne be fera minifier kebe no akila albi kambu kwa vidéoman activiste ya nous ne sommes pas là pour qui est vidéoman nous sommes des journalistes il faut ganga boko do kono ba Ras Kebe n'a jamais été vidéoman. Non, Kebe n'a jamais été vidéoman. Non, il faut retirer. Je retire. Mais ni nana tara ni Kebe tara katara exemple tamugo kwa ko ngo tentative de coup d'état et mo sebela bon on connaît kana apporter mais tiere là tentative de coup d'état ko kumai et on a communiqué kona ata communiqué kona ne be bobi mba foko tentative de coup d'état l'excellent premier ministre Choguel Kokala Maïga n'a jamais pas déjoué par l'excellent ministre de la mais ni m'om kadiye m'om ne moribo connaît pas au cas où ani ka foko oye jamana marabu jamana économique officiel mo jamana mo fo ali sécurité je suis d'accord il faut ganga bo oko nous je suis d'accord et mieux que ça Youssouf biga kuma mi fo quoi Youssouf Togo faut être zonani zonte. On a voulu nous voler. Et il a essayé de faire Kuba en chien. Journaliste a dit, oh, Kafo de ko, et puis apaisement. L'une de nos missions en tant que journaliste, c'est ce qu'on nous a dit à l'école de journalistes. L'une de nos missions, c'est critiquer quand ça ne va pas.
on va si client au kanga gape au gono on met client au alternative client à signer à 76 ça ne va pas aujourd'hui ça ne va pas dit il va donner les fronts d'aile ou ni malite et bien il va donner boga fo ko tien là et atoro nous ba ngono dysfonctionnement mi biga fo de na dam no luka erreur là ou ko nye fuka communiquer kono et maintenant on demande à la partie malienne ou quand nous anga sora soude do ni dysfonctionnement mi kera o yera état ka erreur là ambe a fo mali ou quand anga sora soude dama o sera fait ne bolo o kuma fo mu ateme anga ou ka communiquer ka fo go sans délai anga communiquer fanchife ama fogo problème ba on ni ivoirien che anga communiquer fanchife ama foko ni Côte d'Ivoire ya aketa nu aketa anto mais ni abe justice ga bologa na soro tiere la ivoirien ni fait argument solide bu boloka foko nu nana a sharia ple ou kanga na sharia mi fa en dunya e ka fo ou ko oni mi ministre go kuma be ivoirien nga communiquer kono ayila ga foko ote kebe salgado ga kuma fo salgado ma fo ko ale ba kala made akoko nunu minu na le fleta ama ale fo ama ministre fo akoko ni kumina malila ka koro ko ube barabolo voilà ayo ne nyafo kuna to ayo ne nyafo mais ga foko na to ko ministre ba kalama o ti salgado ga communiquer fanchi et tweet fanchi fait tal sigiga tal kana il faut que anga bo ni konnala kuma be ka malien jate ba fo mo kalambali mo ube miri tuga na ku jate ba ko mo do de kala mo ka yusu kerebe ka boko olu le be miri mali be place la ka miri mali be place ka klara kuma mali be place la entre deux jeux kono c'est vrai que Aras Kebe ni il va encore communiquer là et dysfonctionnement administratif mi fo moment où apaisanti au kan ko vient be olu ka rola est-ce que olu fena apaisement ni il pouvait mieux faire quand même hein? Je suis d'accord avec ça Kaba no de fo natogo fait mana bon ni ko isa Kaba de la kibi bi Côte d'Ivoire de kan kadaka olu dun ka communiquer kono o yoro shimaye Kaba kuma te neko c'est-à-dire kuma be fin clair no quoi néo de fort neko dysfonction mami ni néo au fort Kaba nyo beaucoup ba neko an kuma nga se ka minke joba ambulo Kaba an kuma se ka minke odie ka woleli ke ni woleli kela ka nyani ni manu kan to ala ambara an wuji an fa ya o ya nga dura ya mese OK mais ne kuma kelen fo mensize oreka isu nana papalike ko abena en accliche genou oui on sait bi aujourd'hui tous les départements ont les réseaux de communication digitale incontestablement je le dis haut et fort wo ube entretenir fana kuna forme bo ro mina Kaba ne ko defé ça mali be ro mina bi mo chite se ka so ko réseau des ministères bebulu tous les ministères bon donc mettre à fond des communication mi kela folo ne go refio mais mo tina comme dit ça le fond en yeblé moi c'est fait signement qui connaît malien il se va pas tout mina o de malien ka fo malien binan kani anti son amisa domati kana mina le sa pourquoi c'est pourquoi Youssouf Katabali donc c'est pour dire donc ka beaucoup na mina ou be ka communication ke to mina Kaba ou ka dabla ayo anga tanya fe jumadu anga tanya fe 30 secondes non je ne suis pas d'accord on sort de ces dossiers on va en parler ailleurs. Anya e kafo alamsado gouvernement e communiqué wera bo ministère des affaires étrangères fena e communiqué bo kafo ko minye ministre ka taninga segi mina fama ko rotation ko ka fusiri adana kaso eke hakila ani doim ko betanyo kona amba damne la raskebe parce que Youssouf ni fenga e don damne ministre ka rotation ko ka fusiri adana e ni analyser tugo di gouvernement kan décision no Kaba sari am se ka foko nyugu de wulani nyaga ka dam se ka foko ko intala to mina dans l'immédiat am se ka foko incident min kela avec ces 49 voilà orina wulona parce que niya e
ministre do ministre teo ou you blagana ou blagana sur le surtout bleu mais ni un dans ce à rotation là est-ce qu'il va se faire problème ou na to nyana ou ma na do wala na ça fait code ou mais c'est ministre fait mais c'est comme marché sans rotation o c'est ka kaba parce que ni fin de ça dit no kon bolo anga mawbe ka faire de nyini ka se ka bolo bo ministre bolo oui parce que mais follow ou ko na mandat be renouveler kaka maw ou be tout central comme ou ti bonanta kalama tongo to ni anta kalama do o ere ka usman ka u ka bara ka domina ala ka majeke ala o kele boni na foto ko fo anga sig anga kuma bo yani o siga foche ko rotation ni aga mawdo ka bo yefe kana o ko même mamin be dugudo la 8 mois 9 mois no ka relever ko bi jo folo funi domi ni siga kuma kala do dem siga fo o kumye de folo ka u ka bara o ka siga danse ala funi siga ko folo mais abe mi no fa ne ko no la ka ba anga mawbi fe ka buru boro de nyini ministre mabulo Yusuf c'est-à-dire kaba a y'a faga kuma kɔnɔ ɲugu de bɛ na ni ɲaga ye donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ivoiriyɛnw ka nin fɛn in o de kɛra sababu ye ni gouvernement ye nin communiqué in fana mais u ka communiqué kan u ko fana ko très rapidement k'u ni MINUSMA mɔgɔ k'u ni Nations Unies mɔgɔw bɛ sigi MINUSMA mɔgɔw bɛ sigi k'u bɛ en tout cas a kan ka marcher cogo min k'a bɛ marcher o cogo la c'est-à-dire que bon n'i y'a jate fana minɛ i b'a dɔn k'a depuis nin mandat renouvelé wagati bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnya nana caman yɔrɔ caman na n'o y'a yira fa ka kuma kɔnɔ ko parce que MINUSMA bɛ fɛ u ka mouvement u ka se ka mouvoir sur le terrain u ka déplacer terrain na foyi ka n'u sɔrɔ et puis u ka se ka enquête kɛ droit de l'homme ko ninnu na tututu donc ni Mali gouvernement ma bɛn o yɔrɔ ninnu kosɛbɛ donc vraiment nin kɔni ye ko min ye ne b'o de ɲini halisa an ka lajɛ an ka a to Mali ka kolo sumaya parce que nin fɛn ninnu bɛɛ c'est-à-dire que ne jorona ko ye min ye ninnu bɛɛ conséquence ye min ye o ye de k'a fɔ an ka hali furancɛ fanga in an bɛ fɛ a ka marcher cogo min an bɛ fɛ a ka ban cogo a ka kun ka cɛ cogo min na c'est-à-dire que si on ne fait pas attention on risque en tout cas de se retrouver dans une situation regrettable. Sori Ibrahim Diallo ka MINUSMA ka rotation tani ka tegu fɔlɔ ni est-ce que kɔlɔlɔba t'a la est-ce que MINUSMA bɛ se ka marcher o kan. Merci pour la question mais je te demande 0 seconde même pas une seconde. Dire à Issou et Québec qu'il n'y a pas de problème entre les Maliens et les Ivoiriens. An bɛɛ sɔnnen don. An bɛ sɔrɔ problème bɛ Alassane ni an de cɛ. Alassane. Aïda Sori. O tɛ Ivoirien non ale non c'est le chef d'État de la Côte d'Ivoire quand même. Ka jɔyɔrɔ minnu na. Côte d'Ivoire jamana kuntigi de don dɛ. On a dépassé ça la preuve les vidéomans ivoiriens là ont commencé à présenter des excuses. Olu kuma faamu de kaba. Nations Unies ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni surasi ninnu kan. A yirala k'a fɔ ko surasi t'u ye. Surasi t'u ye. Surasi tɛ Nations Unies y'a ka enquête kɛ. Kayira ka fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali ɲɛmaaw aw ye communiqué min kɛ a bɔ jo fɛ ninnu tɛ sɔrɔsi ye a y'an ka tigɛtigɛliw kɛ ka ban n b'o kunnafoni di ko o la tile kuma in kɔnɔ k'a bɔ. Sori o dalu tɛ n bolo. O dalu tɛ n bolo dɛ. O dalu tɛ n bolo. Nations Unies y'a ka tigɛtigɛli kɛ ko ninnu tɛ sɔrɔsi. Ayiwa o dalu ne kɔni m'o mɛn sincèrement ne m'o mɛn. Ka bɔ kuma in kɔnɔ k'a la tile il y a pas de problème entre les Maliens et les Ivoiriens. Ayiwa. D'accord. Kaba n b'a fɛ ka min fɔ MINUSMA ka rotation ko kuma la depuis mandat in bɛ renouveler wagati min na an y'a a kanu c'est-à-dire MINUSMA ka lakana a ka di Mali ma MINUSMA ka lakana de bɛ an bolo ça c'est les autorités actuelles. MINUSMA ka lakana ni ko ka lakana a bɛ ka déplacement na ka ko bɛɛ an y'a ɲini o de ka di an ma hali n'o ma kɛ ni Birisa Ɲagami n'u y'a essayer ka Birisa Ɲagami don an ka lakana tigilamɔgɔ la a tigilamɔgɔw de bɛ fɛɛrɛw tigi sen kan donc an b'o de kɔnɔ kaba a yirala k'a fɔ mɔgɔ man kan kana MINUSMA tɔgɔ la ni Assimi ni Sadio ni Modibo Kone ni Daoud ta kalama donc mɔgɔw bɛ ka infiltrer mɔgɔw bɛ ka don donc il est à connaître ça parce que an ka lakana bi yɛlɛma donna la c'est ce que Alassane a oublié. Ayiwa Yusuf a tɔgɔ Kebe i lafiya Mali m'a fɔ ko MINUSMA tɛ yɛlɛma kɛ la preuve MINUSMA yɛrɛ ka kuma lasela a fɔ kunu ko ils vont tout faire pour que vite ni ko ka se ka ɲɛnabɔ min ye cogoya min na sabula olu ka mɔgɔ dɔw kun kan ka falen a dɔw bɛ kalo 9 bɔ a dɔw bɛ kalo 3 bɔ o kɔrɔ kan ka tile 2 ta bɛ problème jumɛn ko la olu yɛrɛ dɛsɛra ka mɔgɔ minnu falen kalo 9 il faut que an ka bɔ o de kɔnɔ et puis nulle part Mali m'a fɔ de ko a jɔra a fɔra de k'a suspendu mais ne m'o fɔ jusqu'à Aïcha ne m'o fɔ mais ne m'o de fɔ mais ne m'o de fɔ fo jalajɛ mais ne m'o de fɔ Raskebe fo jalajɛ i m'o fɔ sa ni ne bɛ fɛ ka min yira ne bɛ fɛ ka min fɔ mais vidéo de don Kebe i bɛ tila k'a lajɛ mais n bɛ fɛ ka min f'i ye Isa a fɔra de
ko fo ka taa se an kan ka rencontre mun kɛ oui sabula ka da kan MINUSMA ka doni ni bɔli MINUSMA ka doni ni bɔli il faut que an ko o de contrôler ka ɲa Mali ka se k'a dɔn tigitiyara et surtout mais ko fɛn dɔ ye hali an ka ɲɛmɔgɔw minɛ nin ko in na a kelen ka f'u ye NIS ko kumaw ni NIS o kuma kelen ka cɛ u yɛrɛ ko o tuma MINUSMA bien togo di il faut qu'on se pose voilà MINUSMA fana n'a kɔladenw fana bɛ an fɛ yan o ko ko surati hakɛ min bɛ Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ t'a da dɔn parce que MINUSMA ta ye hakɛ min ye peut-être o da dɔnnen don mais mɔgɔ minnu fana bɛ na olu fana nɔfɛ dun o ye mɔgɔ joli mɔgɔw t'o da dɔn mais c'est le moment idéal pour que nin bɛɛ lajɛlen ka jɔ an ka se k'a dɔn tigitigiya la MINUSMA mɔgɔ joli bɛ yan nin mɔgɔ joli bɛ yan nin kelen MINUSMA yɛrɛ ma problème ye nin na koyi ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn wagati koronna kosɛbɛ ka foliba di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Aba n'a ka denbaya Bamusa Sisoko Jogolojo a n'a ka denbaya Alimami Sankata ORTM na an bɛ i fo an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Mohamed Karambe ka bɔ Orange Mali la an bɛ i fo tonton Ɲang Kati an bɛ a fo commandant Ɲang à la retraite an bɛ a fo an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Basaro Hayidara Mamadou Kane Mali Konate aw bɛɛ sanbɛ Ala ka san caman yira an na min ye réalisation Boubacar Dambele Papis ale bɛ yen nɔ son na Vincent Togo min ye régie d'antenne ye Mamadou Z Traoré an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan maa welelen ye Yusuf Sisoko ale ye alternance o maa ɲɛmaa ye Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau la Mamadou Jara Arat Kebe Actuel Media o maa ɲɛmaa don Yusuf Kulubali ka bɔ Radio Arampar la an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn kanubagaw ani ce ani baraji aw ka danaya la ka ɲɛsin aw ma wasalam